NFTV jabalani filɛbaw a y'aw danse bi kibaruw la daɲɛ kumabaw la lakɔli karamɔgɔw kɔni bɔra ka bɔlɔ fa bi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka dusuma kasaya jira ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka fɔ la olu b'a la k'u fasanya sariya kisɛ 39 min waleyali kan an ka kibaruya ɲininaw kɔni ye bi bɛɛ ka ko kan a bɛna a jaw lajɛ bi don kibaru kɔnɔ min ye wasaden kalafili jamana ɲɛmaaw kɔni ye tabali gosi kunu ka kibaruya di k'a jira k'a fɔ a tako gale bɛna kɛ marisi kalo tile 29 natɔ an ka jamana kɔnɔna la maa caman ye ka nisɔndiya jira a ko la an bɛna kibaruyaw fana lamɛn bi don kibaru kɔnɔna la ka fara ninnu kan an bɛ taa jamana kɔkanna la kibaruya guni minnu bɛ Burkina Rwanda fɔ ka taa se Congo démocratikaw fɛ yen ninnu de bɛna kɛ ngulɔmaw ye bi an bɛna misɛlen bila mun cɛma bi jamana a n'a kɔkan. Bamananw b'a fɔ ko don ka ja sebali tɛ jamana a y'aw danse min ye an ka jamana faamaw olu kɔni ye dantigɛli kɛ dantigɛ min na jamana bɛ laadala minisiri jɛrɛ min kɛ arabadonya fɛ kunungo a cokora min ɲɛmaya tun bɛ jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita bolo a kɔnɔna la hakilina caman tara i ko laadala nka hakilinaba min bɛ yen n'o ma tɛmɛ NFTV kibaruya dilaw ni ɲɛmayaso kulo kan o ye k'a fɔ min ye ko wasaden kalafili o kɔni bɛna kɛ ka bɛn ni atako gale n'o ye premier tour ye ko bɛna kɛ marisi kalo tile 29 nata an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛrɛlen fɛ u ye ni hakilinaw kɔni dantigɛw kɛ minisiri lajɛ kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ tako filanan ani yɛrɛkofɔliw baara n'o ye campagne ye dɛgɛba nɔɔnini u ye olu bɛɛ lajɛrɛlen waatiw sɛmɛnciya kunungo an ka jamana ale kɔnɔna la maa caman tun b'a la ka nin makɔnɔ nka dɔw ka jatela a yɛrɛ k'a fɔ min ye sigikafɔba min kɛra an ka jamana kɔnɔ nin waati na n'o ye dialogue national inclusif ko laɲiniba minnu kɛra n'o ye recommandation ye ko maaw sɛbɛkɔrɔ sinsinna kosɛbɛ nin kan o kuma ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana faamaw kɔni ye o dɔw tali daminɛ ba la ka ban an bɛna taa daɲɔ ale ye ɲinini dɔw k'a kan an k'a lajɛ. Sigikafɔba mun kɛra an ka jamana kɔnɔna na n'an k'a ma ko dialogue national inclusif o sigikafɔ kɛnɛ kan laɲini caman de kɛra jamana kɔnɔdenw fɛ. O laɲini dɔ la kelen ka wasaden kalafili sigi sen kan jamana in kɔnɔna la. Wasa o laɲini bɛ se ka sabati jamana faamaw ye député kalafili dɔ bolo da n'a bɛna kɛ sani mai kalo tile 2 nata cɛ. O hukumu kɔnɔna na kalata in yɛrɛ tago fɔlɔ o bɛna kɛ marisi kalo tile 29 san 2020 nata jamana fan bɛɛ. Kalata in tago fɔlɔ yɛrɛ fɔ baaraw n'o ye campagne électorale ye o bɛ dayɛlɛ marisi kalo tile 8 nɛgɛ kaɲɛ fu fo ka taa se marisi kalo tile 27 nata nɛgɛ kaɲɛ fu la. Wa ko ni tago filanan bɔra la k'a sabu kɛ wasaden si ma se ka sebaya sɔrɔ jamana fan dɔw la ko o fana bɛ kɛ avril kalo tile 19 san 2020. Ni kumakan in bɛ tɔmɔna kunnafoni sɛbɛnna mun bilala fiɲɛ fɛ gouvernement ka jɛrɛ dɔ senfɛ. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko nafaba bɛ ka ye sigikafɔba in mun kɛra jamana kɔnɔna la wa an b'a jigiya ko laɲini tɔ minnu kɛra olu fana bɛ se ka lawaleya cogoya min na jamana faamaw fɛ. Fɛn bɛɛ lajɛlen ale ni a nafa don ani a waati n'o tɛ wasaden minnu filɛ bulo kɔnɔ u kun sɛbɛkɔrɔ mɛnna k'a sabu kɛ jamana n'a cogoya o kuma nin kɔni ye giri dɔ de dabɔlen ko kuratun an ka togodaw la sa an na mobilibaw ni fɛn caman ye sigidaw kɔnɔna la ka na an bɛɛ ye maa kelenw ye yɛrɛkofɔli ma daminɛ kɔni nka min bɛ se ka fɔ maaw ka fɛɛrɛ kɛ ka sugantili ɲɛnamaw kɛ maa minnu bɛ n'u bɛ hami jamanaw la waasa an ka wasaden bulon bɛ se ka kalifaw la u ka sariya jɔnjɔn ta n'o tɛmɛna ka bɔ yen fana min bɛ tali kɛ an ka lakɔli kalanfaw olu kɔni bɔra ka Mali bɔlɔ bɛɛ lajɛrɛlen kɛrɛkɛda bɛɛ suwa bi k'a kɛ senɔ ye n'o ye nisɔngoya taama ye jateminɛba min bɔra a la o ye u bɛɛ lajɛlen kun ye k'u dofini kɛ bilenmanw ye u bɛ dusumakasaya ni dusukasi de sɛbɛkɔrɔ ko fɔ ka taama kɛ ka sabu kɛ baarabila min bɛ sen na bɛnbaliya mun ni ɲɔgɔn faamuyabaliya min b'u ni jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ. Minisiri ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale b'a la ka ko latigɛ ni dantigɛli dɔw ye minnu tɛ lakɔli karamɔgɔw yɛrɛ dususuma cogo si la ninnu n'a damanda de kɛra sababu ye k'u bila nin taama na a kɛnɛ kanna na mun bɔra la u ye taama daminɛ min ka taa kuncɛ yɔrɔ jumɛn la fɛn o fɛn kɛra kɛnɛ kɔnɔna la Awa Adama Kulibali ale ni a ka jatala Bakari Kɔnɛ Jarakɛ olu tun bɛ lakɔli karamɔgɔw kɛrɛfɛ bi min bɔra a la an k'a lajɛ.
Neftigi jamani filɛbagaw ani ɲankuma sɔgɔmada in na an bɛ place de la liberté de la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali karamɔgɔw funufununen don u bɔlen bɛ ni ka taama k'u ka hakɛw ɲini aw yɛrɛ b'a dɔn a bɛ waati jan bɔ Mali karamɔgɔw bɛ baarabila la tile fila in na a yera k'a fɔ ko Mali minisiri fɔlɔ n'o ye Bubu Sise ye a ye kangadan dɔ kɛ k'a jɛnsɛn fan bɛɛ fɛ ko ni karamɔgɔw ma taa kalansow la k'a bɛna karamɔgɔ caman bila ka bɔ u ka baaraw la o hukumu de kɔnɔ karamɔgɔw bɔra ni k'u ka dusuma lakasi yira jamanaden bɛɛ lajɛlen na an bɛna to aw yɛrɛ ka ɲɛmada ja sɔrɔlenw fɛ. Limanaw an bɛ tagama ko kan an bɔra place de la liberté la an bɛ k'an kunda monument de l'indépendance kan marchekɛlaw fila an kɔfɛ u bɛ k'u sonsoro an kɔni t'a dɔn ye mun ye nka an b'a kan an bɛ waati min na i komi sisan kɔni maa ma bana maa ma jogi an lakanabaaw kɛlen k'an koori fan bɛɛ fɛ an bɛ k'an kunda yɔrɔ kan aw ɲɛmada halisa an ja sɔrɔlenw fɛ. Ayiwa an bɛ k'an kunda halisa monument de l'indépendance kan jama tɔ bɛ ka ɲagari ka taa fɛ u tɛ ka danyɔrɔ yɛrɛ dun yɛrɛ la sɔɔni u ni polisiw tun bɛna se ɲɔgɔn ma nka komi an ka jamana lakanabaaw u b'u ka baaraw dɔn u sera ka jama mobiliser wa u ka mɔgɔw yɛrɛ b'a kan syndicat mɔgɔw yɛrɛ b'u kan kosɛbɛ yaasa u ka taa dɔɔni dɔɔni an ka taa hɛrɛ la halisa Ala ka kuncɛ hɛrɛ la. Kɔni taama sera a kuncɛyɔrɔ ma ka ban an sera monument de l'indépendance la marchekɛlaw bɛ sisan u ka meeting de la u bɛ ka kuma ɲɔgɔnya ɲɔgɔn ye nka kuma min b'u da yɛrɛ ka fɔ jamanamɔgɔw ye ko sariya bɛ bato de ko sigi ka kuma t'a la o de b'u da ka yaala fan bɛɛ fɛ ko olu ka sariya in kɔni k'a kan ka bato de sisan kɔni an b'a ɲini gouvernement mɔgɔw fɛ u fana k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ olu de jo tɛ kɛlɛ la u k'a lajɛ u ka ɲina san sauver a kana kɛ san fu ye i n'a fɔ salon san wagati an b'a ɲini karamɔgɔw fana fɛ u k'a lajɛ u ka sabali halisa u ka sigi ka kuma kɛ o de ye Mali danbe ye walasa nin bɛ se ka ban an ka kalandenw bɛ se ka don kilasiw kɔnɔ cogoya min na. Awa Adama Kulibali an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ko in jisuma k'a fura ye n'o tɛ dɔ kɛra zanbilenba suko la ten sa an bɛ to gafeba kɔnɔ hali bi n'a ka bi a kɛnɛ kan na an ka kibaruya ɲininaw ye kuma galama tɛnku lakɔli karamɔgɔ caman na ani maa wɛrɛ minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la ka n'u dɛmɛ taama in na n'u b'a fɛ ko in ka ɲɛnabɔ o hakilina minnu fana sɔrɔla u ye mun sɔrɔ ka fɔ a kɛnɛ kan na an ka jɛ k'an ɲɛmada olu fana ma. An bɛ ka kɛ an ye laɲini dɔw de kɛ a mɛnna an ka laɲiniw tɛ ka sabati donc o ma bɛn an ma quoi kuma fɔra k'a bɛna kɛ donc a ma kɛ donc f'a ka kɛ de sinon an tɛ don classe kɔnɔ. N'a ma don o t'anw ka scolarité tiɲɛnen ye. Bon n'u y'a ɲɛnabɔ an bɛ don n'a ma ɲɛnabɔ kɔni an dontɔ tɛ. Den tɔgɔ la. Awɔ. A bɛ kɛ ten. Ne denw bɛ an bɛɛ denw bɛ yen nɔ mais an maîtres an dɛsɛbaatɔ de bɛ bɔ. École somɔgɔw olu caman bɛ so kɔnɔ u tɛ k'a ɲini k'a faamuya donc nin ka kɛ sababu ye u bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ k'an bɛɛ ka laɲini de ye kelen donc an bɛɛ ka bɔ an ka bolo di ɲɔgɔn ma. Droit de don gouvernement ye san caman ka baara la ka tila tuguni ka passer assemblée la a votera quoi bon loi ye article 39 de qui se dit loi ye de ko ni faranga o faranga kɛra statut général baarakɛlaw ka fɛn kan a bɛ fara école maître ta kan loi in tɔgɔ ko article 39 de statut des enseignants. K'aw san cɛ bon anw yɛrɛ seko tɛ wala an yɛrɛ jamako tɛ a man n'anw yɛrɛ hali dɔɔni ka bɔ o de la an ye démarches kɛ depuis septembre ni fɛn ninnu na an ye démarches caman kɛ pour que ka se ka an kana nin kɛ quoi nin man n'anw ye hali dɔɔni nin y'anw dɛsɛlen de ye jamana mun y'a ban k'a tɛ loi appliquer an bɛ mun de kɛ. Ne bɔ kun ye fɛn min ye parce que dɔ farala jamana baarakɛlaw tɔw ka sara kan bon an tun ye kɛlɛ dɔw de kɛ san tɛmɛnenw la a tɛ tɛmɛ san 2 kan
k'an dɛmɛ gafe sɔrɔ o gafe kɔnɔ ko ni dɔ farala jamana tɔw ka sara baarakɛlaw ka sara kan o ɲɔgɔnna bɛ fara an kun donc o ma fara an kun donc fɔ an yɔrɔ na sisan an tun kan ka taa graphe yɛrɛ la école ta yɛrɛ la mais jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko an k'o ma kɔnɔ ko sani ka san kura jɔ n'o 2020 donc k'a bɛ d'a ma fo sisan a tɛ ka d'a ma waati laban na o jɔ ko wari tɛ yen donc an bɛ kɛlɛ la dɔ tɛ ka bɔ olu ka sara la an bɛ kɛlɛ la mais mun fɛla tɔ kun ma duti la o ko ɲɔgɔnna d'a ma an b'o kɛlɛ de la tant que ma appliqué kɔni ne bɛ sigi cogo dɔ an yɛrɛ la kɔfɛ quoi san fu ani san fubaliya o bɛ jamana ɲɛmɔgɔ de bolo. article de don a kan ka lawaleya baarakɛla bɛɛ de Mali baarakɛla bɛɛ de mais u y'a di dɔw baarakɛla dɔw ma ka ban ka di enseignants ma o de y'anw bɔ kun ye sɔgɔmada in na a t'a kɛ san fu ye a t'a kɛ san fu ye a bɛ gouvernement ko bɛ gouvernement dɔrɔn de bolo. diɲɛmɔgɔ ɲɛ b'an na bɛɛ ɲɛ b'anw na an bɛ an ka dusumakasi de yira diɲɛmɔgɔw la ɲɛmɔgɔw ni parents d'élèves ni an maîtres yɛrɛ ma an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔkulu jɛlen de bɛ pi fɔ an enseignants jɛlen don cogo min na an bɛ ka pi fɔ hali sini n'an ka laɲini sabatira hali sɔgɔmada in na sini an bɛ don kilasi kɔnɔ. N'an bɔra o yɔrɔ ninnu na gafe wɛrɛ kɔnɔna la an bɛ y'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛrɛ belebele dɔ fana sigira kunungo an ka jamana jɛrɛsoba CICB la jɛrɛ in bɛ tali kɛ Mali muso kurukara bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔ bilara bɛn kelenya badabada lafiya bɛ sɔrɔ cogo min na an ka jamana cɔ la n'o ye accord pour la paix et la réconciliation ye baara ninnu sigira sen kan o hukumu kɔnɔ min kɔkɔrɔma donna diɲɛ seleke naani dɛmɛbaatɔ MINUSMA ani l'américain jamana cɔ la jɛkulu dɔw bɛ ka taa se diɲɛ seleke naani ka jɛkulu min ɲɛsinnen don bolofara musow cogoya ma n'o ye ONU Femmes ye baara ninnu ɲɛmaaya tun bɛ an ka Mali ministre min ɲɛsinnen don i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ɲɔgɔn ma n'o ye Lasina Buware ye kɛnɛ kana na u kɔni sinsinna musow jɔyɔrɔ kan kosɛbɛ bɛnkan sɛbɛn waleyali ko ɲɛw kan Fatumata Sidibe filamuso ka fara Bakari Jara kan Kɔnɛ ani Jara o bɛɛ ye kelen ye olu tun b'a kɛnɛ kan min bɔra a la an k'a lajɛ. Ni lajɛrɛ in kɛra walasa ka musow sen don jamana ko la barisa musow kun jɔyɔrɔ man ca o de kama u ye ɲɔgɔn ɲɛsigi kɛ min ɲɛsinnen don bɛɛ ni keleya ma minisiri mun ɲɛsinnen don bɛɛ ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli k'an ye. An ye ka baara minnu don sa a bɛ tali kɛ fɛnka min bɛ se k'a to an balakaw n'olu bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ an ye bɛnkan sɛbɛn min lawaleyali la n'u bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o la min ni u fanga ka kan an ka sigidaw yɛrɛ la parce que ayɛrɛw b'a dɔn komi bɛnkan musow bɛ baara caman kɛ o la nka u ka baara kɛlen o fanga bɛ cogo min na o ni u jɔyɔrɔ kɛnɛ kan o tɛ kelen ye o de y'a to an bɛ fɛ ka waleya sisan pour que baara daminɛw sigi bɛ sen kan ani lajɛ minnu bɛ kɛ musow ka se ka yaala ka caya ka tɛmɛ sisan da kan o de y'a to an balaka minnu bɛ ɲɔgɔn ye na a bɛ se mɔgɔ 200 ɲɔgɔnna ma u bɔra an ka marabolo bɛɛ la ka na ani jɛkulu minnu bɛ minnu ɲɛsin bɛ musow ka yiriwa ma olu fana bɛ ka nɔnadilaw bɛɛ yan. Minisiri mun ɲɛsinnen don musow denmisɛnw ani denbaya ka ko ɲɛma ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan a ye musow jɔyɔrɔ ɲɛfɔ ani ka a ka nisɔndiya yira. Nafa belebeleba de b'a la ni musow sen ma don a la foyi ma ɲɛ parce que muso tɛ ko o ko la o man di muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a mɛn du muso n'i dun ko du i ko cɛ i ko denw donc muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni muso yɛrɛ ala y'a dan cogoya min na muso bɛ ko de dilan donc muso bɛ ko dilan muso hakili ka bon muso bɛ ani cɛ ye ɲɔgɔn dafalan ye donc u bɛ se ka hakilinaw falen falen donc i b'a ye pour que fɛnw bɛ se ka avancer ka ɲɛ bɛn bɛ se ka na joona joona jamana kɔnɔ cogoya min na ani basigi ne kɔni ne nisɔndiyara kosɛbɛ en tant que ministre en charge de la femme de l'enfant et de la famille muso ni den ni denbaya ka ministre ne nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ n'u ye nin kalan ninnu kɛ n'u y'a faamuya a dɔ ye i ka kalan kɛ a filanan ye mun i k'a waleya n'u taara u ka sigidaw la u ka dugu la u k'a restituer u k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i sen don a la an ka cɛsiri jalata pour que vraiment an ka défiw relever. Minnu tun bɛ kɛnɛ in kan olu yɛrɛ ye dantigɛli kɛ. N'ala barika la nin ye kɛnɛba de ye an musow bolo an tun sigilen tɛ min kan yɛrɛ abada mais ala n'an ka président ɲuman barika n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a ye nin kɛnɛ ladan an musow ye nin ye tariba de ye an bolo an bɛ dugawu de kɛ yarabi ama ala k'a kɛ an ka hɛrɛ ye ala k'a kɛ an ka kunnadiya ye.
laɲini fanba ye min halisa an musow jɔyɔrɔ ka caya an ka kinw kɔnɔ, an jɔyɔrɔ ka caya an ka kominiw kɔnɔ, an jɔyɔrɔ ka caya jamana yɛrɛ kɔnɔ. An musow Ala ye fɛn dɔ k'an ye ni an donna diɲɛnatigɛ ko o ko la an kɔ bɛɛ bɛ bɔ a kalama. Ne bolo o ye fɛn ye an sen kan ka don jamana baaraw la. O kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana in bɛ degun dɔ kɔnɔ ni o ye bɛnbaliya ye. K'a daminɛ an ka Mali centre la ka taa fo Mali kɔrɔnfanya fanfɛla la. Mali yɛrɛ bɛɛ de bɛ degun kɔnɔ. Maliyɛn bɛɛ y'a santi. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an musow kɛlɛ man di muso la. Ni min cɛ ma to a la o tigi den bɛ to a la. Donc kɛlɛ man di muso la fiyewu. An kɔni ka Ala deli ye fɛn min ye bɛn ka na ani ɲɔgɔn cɛ. Fɛn fɛn mana kɛ ka min kɛ min na o ka yafa o ma. Yafa ɲɔgɔnma in o de y'a fɛn belebeleba fɔlɔ yɛrɛ ye. An ka hakilina la ni yani rencontre ka ban objectif dɔ bɛ sɔrɔ musow ye an ka musow ye. Bon en réalité Mali bɛɛ musow de don yɔrɔ kelen ta tɛ kɔrɔn bɛ sud bɛ bɛɛ b'a la. Rencontre yɛrɛ but ye mun ye accord bɛ ka appliquer musow ma ca application baarakɛyɔrɔw la. U ka hakilinataw tɛ ka lamɛn a fɛn ninnu na quoi. Hali n'u b'a la kelen kelen maa 100 kan i bɛ taa sɔrɔ kelen bɛ ou 2. Donc u bɛ fɛ ka lajɛ hakilina mun u yɛrɛ bɛna hakilina di ɲɔgɔn ma k'a lajɛ cogo di musow bɛ don application kɔnɔ accord yɛrɛ application kɔnɔna la. Gouvernement ka initiative de don ani MINUSMA an bɛ na k'u encourager an ka musow de don an y'u bila ka na bon an nana sɔrɔ yɛrɛ Mali muso bɛɛ b'a la o bɛɛ ye nisɔndiya ye quoi. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko MINUSMA ni ONIFEM de kun y'u jɛ ɲɔgɔn ye. Ni lajɛrɛ in b'a jira k'a fɔ ko jɔyɔrɔ caman bɛ musow la. Kibaruya gafe wɛrɛ la hali bi ko kura tuguni k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi bɛjɛ fanga nana an ka jamana kɔnɔ ni o ye yɛrɛta ye jamana faamaw sinsinna fɛn dɔ kan kosɛbɛ ni o ye mara cɛman bɔli ye bɛɛ k'i mago don i yɛrɛ ka fana ka fɛɛrɛw ni hakilinaw ni musakaw ɲini waasa k'i ka sigida dilan o de nana ni kafokow ye kosɛbɛ n'o y'an ka mɛriw ye cogodaw ni dugubaw nka a yira k'a fɔ baara gɛlɛyaba b'a kɔnɔna la ka sabu kɛ yɛrɛmarakafo ninnu caman tɛ se u yɛrɛ kɔrɔ nka min ye an ka Bamako kafo 6nan ye o maire min bɛ ni o ye Boubacar Keita ye yira k'a fɔ a kɛlen don ka baara caman boloda ni a ka conseil communal maaw ka kɛ ni commune 6 maaw ka lafiyaw ye ni o bɛ tali kɛ lampadaire n'o ye yelen donni ye dɔ bɛ bɔ cɛnni na cogo min na ani dɔgɔtɔrɔso kɛnɛyaso misɛnninw bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ lakɔkɔrɔ don k'olu dɔgɔtɔrɔ jolenw ni minɛnw d'u ma waasa dɔ bɛ bɔ ntanyaliw la cogo min na olu n'a damadaw kɛlen don k'u sonni sigi o kan 2020 nata nin kɔnɔna la o n'a ɲana caman wa fana an n'a masalana fɛn min bɛ tali kɛ u n'u jɛw ye dayɛlɛ fɔn ka bɔ ka taa ni wɛrɛ ka bɔ URD kɔnɔ a kun ye mun ye a y'a kun ɲɛfɔ sabula a y'a yira k'a fɔ URD tɔ yɛrɛ ɲɛma Sumayila Sise ye olu bɔ ka fiɲɛ bila u senkɔrɔ o kuma an ni a ye masala min kɛ an ka cɛ ka Boubacar Keita lamɛn. An ye baara dama kɛ an nalen parce que an y'a ye ni nana commune kɔnɔ commune ye musakako de kun ka gɛlɛn an ye bureau dɔ ta u ka jateminɛ k'an ye commune yɛrɛ kɔnɔ wari min bɛ se ka sɔrɔ u y'o baara kɛ k'o di an ma o dilen an ma an ko vraiment a ka kan an ka wari ɲini sisan nɔ san tɔw la mairie bɛ 200,000 1,100,000 dɔɔni o b'o de kɛ 2019 an sera ka 692 an y'o de kɛ recette propre ma bɔ fan si an de y'a ɲini mairie ka baara kɛlen n'o ye mairie sara da dɔnnen don quoi an ka sara kalo dɔɔni b'a jɛ 30,000 la voilà tɔ an ye baara k'a la an ye mairie sanfɛla jɔ an ye lampu san an ye lampu 1,200 de don lampu solaire an y'o de don commune kɔnɔ an ye quartier 6 de ta a bɛ bɛɛ b'a kalama quartier bɛɛ b'i ta kalama donc vraiment an y'an sen don fɛn caman na sugu bɛ yen sugu 5 de an sera k'o dilan bi an fɛ alhamdulilayi guwaw kɛra ka étalu kɛ u banna je pense kunun dɔrɔn ɲamakɔrɔ musow nana u marché la fo yan o sugu kuma la parce que ni fɛn min ɲana i b'a ye o ko bɛ caya quoi c'est vrai que an ye sugu dilan ɲamakɔrɔ n'i y'a lajɛ sigiyɔrɔ min bɛ sɔrɔ a la 300 dɔɔni don jama ka ca kosɛbɛ bɛɛ tɛ se ka don a kɔnɔ mais an ye moment dɔ la a bɛ gérer ni hakili de n y'a kɛ quartier dama la k'o baara kɛ an y'an sen don fɛn caman na fɛn min y'an ka ekɔliso dɔw ye fɛn min ye ASACO ye an bɛ se ka dɛmɛ kɛ fan an y'a kɛ ça continue ɲinan 2020 an b'a kan an ye fɛn caman bolo la an tun bɛ tɔnkɔrɔ min na n'o ye IRD ye gɛlɛya caman bɔra a kɔnɔ gɛlɛya in bɛ daminɛ la mairie
kalafili la mais ni il a bila la horonya la fema ngabo on la bila la vraiment il y a pas de problème on a destin tamé yerde vraiment on a bila parce que commission nationale d'autres sigilé no mit me gapman ñonje o commission tu es barake ka rapport dismela remo ka fo solution est nini parce que be tu ya famille ga fo ko fanga famba ba on fan fait community kono donc commission tu es barake commission ya fo ay ni ko inaje ben kono fanga be nde fan fere na mara fo itala nambara tal o fema ni a copie du mo ma journaliste o ba bolo diraw je mala décision mi signé donc c'est ka ya on a blari am problème tal mentigila o ye meni kodaye nongo nimbe de tarasa o mere damado ka fara conseil ni ma chama woro ka munu ye RD tondo nyolu tara fara nyanka ka ke kuluye sa fona mina ikado pan o kamana na mbora ye aman sense nyamba dumbe suaja ameta jamana ko kana kiboro la Burkina ka ofe ka bo Burkina ka taikado Congo Democratic ninga kunjeni muranda kiboro ya jumembe olu fe Christine Abatu Daray munu saloke anga olu fona laje. 9TV jabarani filɛbagaw aw danse bi kɔ kan kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ min dayɛlɛ ni Burkina Faso jamana ye k'aw ladɔnniya ko bingali wale sen fɛ maa 36 bɔnɛna o ni na Samatenga mara la k'aw ladɔnniya ko bingalikɛlaw surula Nagarawo dugu fo ka taa se Alamu dugu kan ka ni maa ninnu bɔnɛ o ni na a yirala k'a fɔ k'u ye dɔw badɛmɛ dasi fo k'u ni to a la dɔw mugu cira olu la. Wa nin kɛra u ka dɔgɔjɔn de sen fɛ nɛgɛ kaɲɛ 16 waati la wa a yirala k'a fɔ ko ni maajugu ko segitɔ k'u ye taa bila sugu la an'u ka bolimafɛn sen 2 okumu kɔnɔna na u ka jamana ɲɛma ye tile 2 suganti yaasa ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma. O kɔ an m'an kunda Congo jamana kan an bɛ aw ladɔnniya ko Michel Bachelet ale sera bi Congokaw fɛ a kunda fɔlɔ kɛra Bunia dugu de ye yaasa ani yen gouverneur lakana tigilamɔgɔw ani maabaw ka se ka masala. O kɔ an bɛ aw ladɔnniya ka n'a kunda Kinshasa yɛrɛ kan yaasa ka masala politiko bunangun kan fo ka taa se ani jamana ɲɛma na ɲɔgɔn ye. An bɛ aw ladɔnniya ko Michel Bachelet ale ka nin taama na kɛ tile 5 de kɔnɔ Congo jamana la. An m'a kuncɛ ni Rwanda jamana ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamana 90 bɔɲɔgɔn de jateminɛna diɲɛ kɔnɔ yaasa ka Rwanda visa minɛ u la k'olu sen tɛna ye visa ko la. Kunnafoni bɔra u ka jamana ɲɛma yɔrɔ n'o ye Paul Kagame ye wa k'a kɛra lajɛba dɔ de sen fɛ Royaume-Uni ale ni farafina jamanaw ka lajɛ ni ɲɔgɔn cɛ. A yirala k'a fɔ ko nin na kɛ sababu ye k'u ka baara na se ka nɔgɔya u ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Akilina jiginna an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi Rwanda visa bɛ jamana 17 bɔɲɔgɔn de la. Nyobe nyobugu nga takambe ala anga kiwaruya fleli takan kelempe de bola oye ki sogo 9TV la Mali Vision sanfɛ ani SMTD ale ka jabaranu bɛɛ fɛ ka taa se bololo sanfɛ Facebook ka taa se YouTube ma aw bɛ se ka an ka jaw ni jamukan wɛrɛ bɛɛ lajɛlen lajɛ olu sanfɛ o kuma o ye anw lajɛli fana takan min bɛ o la o ye an ka fasili jama jɛkulu ka bi sɔgɔma joona in na nɛgɛ kaɲa 6 waati n'o ye dunungasi da ye u b'u sen ka wasa ka ni kibaruyaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka aw bɔ kunpanna nin waati in na bɛɛ n'i ka baara don kuma baara kanu ni tubabu b'a fɔ la vocation du métier an bɛɛ ka kari an bɛ baara min kɛ ni baara dagalen don an ka kanu an dusukun na o de bɛ kɛ sababu ye tɔrɔkɔ ni kɔlɔlɔ minnu ni gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ an k'olu ku an b'a fɔ k'aw k'an bɛɛ ni Ala sɔnna sini kibaruya kɔrɔw bɛ bɔ 9TV cogoya la.